يما موالي الهوى، يما موالية، يما موالي الهوى، يما موالية. بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يما موالي الهوى، يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ka masara mani fo ka barkada alimi sonani ka bidunya irana ka wula dɔniya ka fɔ abe ka ka tele mandi lajɛ ni waati na ni o ye ɲɛta tv tele ɲɛta ye tele min ni a ka wuli ka jɔ fanga ka bon an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ, min ni malidenw u ka danaya dalen bɛ ni tele so kofɔlen kan ni o ye tele ɲɛta ye Mali kɔnɔ farafinna bangun kan ka taa se diɲɛ fanto yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. A bɛ ka ka jɛmukan filɛ ni waati in na, jɛmukan min ni an b'a fɔ ma faso jɔ kɛnɛ. Faso jɔ kɛnɛ i n'a fɔ jɛmukan yɛrɛ n'a tɔgɔ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ka wuli ka jɔ kɛ anw yɛrɛ ka jamana ni o ye ba Maliba ye. Cɛsiriw bɛ se ka ta cogo min na ka ɲɛsin a ma, o kama wuli ka jɔ bɛ kɛ ka ɲɛsin an balakaw, an falakaw, denmisɛn fara maakɔrɔba kan, minnu ni jɔyɔrɔ b'u la a ka ja ka taa se hali hakilina ɲuman yɛrɛ ma. An ka jamana a bɛ se ka tintin sɔrɔ cogo min na, o ye an ka wuli ka jɔ kun ye. Ni ye Mali ta k'a lajɛ i n'a fɔ diɲɛ jamanaw yɛrɛ bɛ cogo min na, cakɛla i b'a ye ka fɔ n bɛ se ka fɔ hakɛ fila bɔɲɔgɔnko don, n'o ye foroba cakɛlaw ye minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ hukumu kɔnɔna na ani minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnyɛrɛye minɛn kɔnɔna na. I n'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an kumana kɛnyɛrɛye cakɛ bondasow kan, walima kɛnyɛrɛye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. Bi wulikajɔ kɛra an fɛ ka se ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la foroba ca ɲɛmɔgɔyaso dɔ bɛ a la n'a bɛ fɔ a ma Direction nationale de la fonction publique. A bɛ fɔ maa jumɛn ma ko foroba cakɛla. Ni ɲɛmɔgɔyaso min ni a bɛ fɔ a ma Direction nationale de la fonction publique, a ka baara ye mun ye? Mali yɛrɛ fonctionnaire hakɛ a dɔnnen don wa? San 2022 maa jeli taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la? Ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali ye min ni an b'a jigiya ka fɔ an bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ min na. O kama wulikajɔ kɛra an fɛ ka na fonction publique yɛrɛ directeur ba fɛ yen nɔ ni o ye Usumani Christian Jara ye. Usumani Christian Jara an n'ale bɛna baro kɛ wa ɲininkaliw na tɛnku a la. An b'a jigiya ka fɔ faamuya caman na sɔrɔ baro in yɛrɛ kɔnɔna na. Yani an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye ka kuma di an ka invité ma bi ni o ye Usumani Christian Jara ye, a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma. Usumani Christian Jara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ yen. Dukɔnɔmɔgɔw bɛ cogo di? Baasi t'u la. A kɛra tile fila ye. Kosɛbɛ. Alhamdulilayi. Baara nata cogo don. Awɔ. Ayiwa, Usumani Christian Jara, an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn, e min sɔnna ka an bisimila i ka cakɛ bondaso la bi n'o ye Direction nationale de la fonction publique ye, walasa an i bɛ se ka masala cogo min na i yɛrɛ ka walima i bɛ cakɛ bondaso min ɲɛmɔgɔya la bi i bɛ se ka kuma a kan cogo min na. Ayiwa, an filɛ cakɛ bondaso ba la min lakodɔnnen don anw ka jamana kɔnɔ, min bɛ foroba cakɛlaw u ka ɲɛmɔgɔyaso ba ko fɔ n'a bɛ fɔ a ma Direction nationale de la fonction publique. Ɲama dɛ, nin cakɛ bondaso in mun don ani a jɔyɔrɔ ye mun ye jamana kɔnɔ? Ɲambele, an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn, Tabarikala. ka i ka radio so fo n'o ye ɲɛta ye, radio ɲɛta. Nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye, filanan tɛ, a bɛ i ɲɛsin an kunkan kow ma. Tabarikala. O b'a jira k'a fɔ jamana kunkan ko o y'aw ka ko ye. I ko an sɔnna ka reçoit, sɔnni ye wajibi de ye, komi an ye Direction nationale de la fonction publique ye, f'an ka fɛn fɔ bɛɛ bɛ min faamu. Foroba cakɛda a wajibiyalen don u kan u ka bɛɛ reçoit. Jagoya de don. Alhamdulilayi. I b'o reçoit, kunnafoni min b'u bolo ka ɲininkali kɛ, i kan ka o wajibi k'a d'u ma. Ni min tɛ se ka di, i b'a sɔrɔ sariya ye
fɛn kɛrɛnkɛrɛn fɔ min na o fana kɛcogo bɛ yen sinon usager comme information tigilakaw a bɛɛ reçoit ye wajibi ye service bɛɛ kan ani wajibi k'u bisimila ka ɲɛ donc i b'i ka so i nakun fana ye sariya don a ka kan alhamdulillah an b'aw fo ka waleɲuman tabarikala ayiwa direction nationale de la fonction publique a jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye direction nationale de la fonction publique i y'a fɔ cogo min na ale ye cakɛda ye min ɲɛsinen don Mali fonctionnaire bɛɛ lajɛlen u ka carrière kama n'a fɔra carrière u donni baara la baara kɔnɔna évolution k'a ta duguma fo sanfɛ k'a daminɛ u ta waati la voilà fo kana se sɛgɛnlafiɲɛ fo kana se sɛgɛnlafiɲɛ bɔ ma o de ye gestion de la carrière ye donc direction nationale de la fonction publique bɛ yen o de kama donc ni ne y'a faamuya u kabiri ta waati kana se sɛgɛnlafiɲɛ bɔ ma u ka yɛlɛmaw a koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yan ɲɛmɔgɔyaso de la a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yan n bɛ kelen periperi latigɛ an bɛ wagati min na depuis 2014 direction nationale de la fonction publique tɛ recrutement kɛ o bilala centre national de recrutement de la fonction publique o bolo kan mais o rattachelen don secrétariat général la ministère de la fonction publique la nka n'olu ye recrutement kɛ ka u bila an ka bolo kan fo ka o sɛgɛnlafiɲɛ bɔ kɛ a tɔ bɛɛ bɛ an bolo kan u ka kɔɲɛ tɔ bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ kɔɲɛ tɔ bɛɛ hali u mana taa service o service la ko ko man'u sɔrɔ a bɛɛ sɛbɛn bɛ bila ka na yan pour que an k'a bila u ka dossier kɔnɔ o la n'u bɛ taa retraite la wagati min na bɔ bɛ se ka kɛ n'olu ye alhamdulillah ayiwa Usumani Christian Jara cakɛ bondason min ni i bɔra sisan ka a ɲɛfɔ a ɲɛmɔgɔba ye alhamdulillah bi n'i ko foroba cakɛla danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa walima an bɛ se k'a fɔ u sigi parce que bari an bɛ tuma dɔ mɛn tuma dɔ la nanzarakan na ko contractuel olu t'u yɛrɛ sɔrɔ foroba cakɛla walima foroba cakɛlaw danfaraw b'u ni ɲɔgɔn cɛ walima bɛɛ de ye foroba cakɛla kelen ye bon fonctionnaire ye nasugu fila ye dɔw bɛ yen olu ye recrutement ye concours senfɛ i ko an ka statut b'a fɔ cogo min statut général des fonctionnaires o b'a fɔ cogo min maliyɛn bɛɛ dama ka kan baara la bɛɛ don cogo n'i bɛ fɛ ka kɛ fonctionnaire ye f'i ka passer par le concours olu ye fonctionnaire ye olu classelen don catégorie dɔ fɛ catégorie A B2 B1 C fonctionnaire nation wɛrɛ bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma contractuel olu bɛ ta ka sɔrɔ concours tɛ parce que olu mago fana bɛ yen olu fana mago bɛ yen olu la catégorie fana b'o la A b'a la B b'a la mais B1 ni B2 tɛ yen B dɔrɔn de bɛ yen C D ani E a la kuma lasurunya ye min ye pour que k'olu dɔn olu ye généralement minnu bɛ fonctionnaire dɛmɛ u ka se k'u ka baara dafa i ko chauffeur i ko reprographe i ko manœuvre i ko spécialité dɔw fana minnu tɛ se ka sɔrɔ nka o fana ni contractuel bɛɛ de kelen wa walima olu de bɛ wele contractuel mais fonctionnaire don voilà ayiwa nka ɲɔgɔndan ba tɛ kɛ olu ta la i n'a fɔ ɲɔgɔndan bɛ kɛ fonction publique la ka ɲɔgɔndan tɛ kɛ olu la olu fana ka recrutement cogo bɛ k'a dan ma u bɛ dossier bila ka taa centre national des concours la la fonction publique la critères minnu dégagélen don pour que u ka taa u bɛ sɔrɔ ka taa o critère senfɛ o critères senfɛ siko b'a la mais diplôme ko t'a la voilà k'a fɔ minnu ye kalanba kɛ o kun ye mun ye fonction publique ma dabɔ dɔrɔn diplômé dɔrɔn kama a dabɔra maliyɛn bɛɛ lajɛlen kama diplômé kɔni bɛ concours kɛ ka don dɔw fana bɛ yen minnu ye diplômé ye minnu bɛ se ka bɔ sira wɛrɛ fɛ ka don ka sɔrɔ sira nɔgɔlen tɛ critère b'a la alhamdulillah ayiwa i bɔra sisan ka fonctionnaire yɛrɛ
ka a sigitogoya f'a ɲɛna an ka jamana kɔnɔna na walasa i ka se ka forobaca yɛrɛ lasɔrɔ a bɛ kɛ ni ɲɔgɔndan min ye i bɔra san ka olu ɲɛfɔ nka n'i ye Mali ta k'a lajɛ jamanaba don min ni a dugukolo fɛnsɛ bɛ taa kilomètre 1,000,000 ani a kun ka fɛn na jamanaba don région caman bɛ jamana min fɛnɛ kɔnɔna na mɔgɔ fɛnɛ ka ca a la o tentɔ Mali forobacakɛla a hakɛ dɔnnen don wa an bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na komi bi Mali forobacakɛla da dɔɔnin kelen b'a la wa Ɲambele kuma caman bɛ fɔ fonction publique la n'i t'a ɲɛdɔn a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ ko foyi jɛlen t'a kɔnɔ n'i ye mɔgɔ caman ɲininka u b'a fɔ fonctionnaire da dɔnnen tɛ yɔrɔ min na u dɔnnen tɛ dɔw b'u si k'a la fɛn caman bɛ fɔ a la nanzaraw ka kunnafoni cari sɛbɛnw caman bɛ yen an bɛ kuma caman mɛn a la en réalité Mali fonctionnaire min gérelen don anw fɛ o da dɔnnen don fonctionnaire bɛɛ gérelen tɛ anw fɛ an k'o fana perepere latigɛ i ko par exemple maître gérelen tɛ anw fɛ donc minnu gérelen don an fɛ an b'olu da dɔn an b'u sigiyɔrɔ dɔn u bɛ service minnu na an b'a dɔn u bɛ ka évoluer cogo min na an b'a dɔn donc fonctionnaire min bɛ an bolo o ye 54,000 562 o y'a total ye o fana o ye fonctionnaire siya fila min bɛ yen o y'olu fila faralen ɲɔgɔn kan minnu bɛ don concours la n'o ye fonctionnaire ye o ye 43 364 minnu taara ɲɔgɔn dan sira kan n'o ye concours ye voilà 43 364 minnu ye contractuel ye mais les contractuels de la fonction publique olu ye 11 198 donc n'o bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn 54,000 562 ma ayiwa maa ba 54 bɔɲɔgɔnko ka dɔ fara o kan o de bɛ bɛn Mali fonctionnaire ma nka ni i ka perepere gérelen don an fɛ yan minnu ka lahalaya bɛ aw ka ɲɛmɔgɔyaso in bolo maître sen t'a la lakɔli karamɔgɔ olu sen t'a la nka nin bɛ finitigilakaw ko fɔ wa Usumani Christian fana sen t'a la olu fana sen t'a la olu ye fonctionnaire ye mais u ye fonctionnaire ye minnu bɛ u dama policiers ye fonctionnaire ye militaires à un certain niveau fonctionnaire don mais olu fana bɛ gérer u dama min tɛ yan ye nka fɛn min kɔni ye Mali kiiritigɛlaw ye ka taa se dɔgɔtɔrɔw kiiritigɛlaw fana se t'a la olu fana gérelen don u fan fɛ parce que olu bɛ statut dɔ la min t'u permet u ka gérer yan dɔgɔtɔrɔw olu gérelen don yan ingénieurs vétérinaires administrateurs n'a ɲɔgɔnnaw commandant kɔrɔbaw ay commandant fana olu bɔra la administrateurs mais administrateurs minnu ye membre du corps préfectoral ye olu gérelen don administration territoriale fɛ voilà a bɛ dépend statut de la minnu bɛ statut général kɔnɔ olu de gérelen don an fɛ mais minnu bɛ statut a bɛ fɔ minnu ma ko statut propre parce que autonome bɛ yen propre bɛ yen minnu ye statut autonome ye i ko magistrat olu gérelen don u dama militaires olu gérelen don u dama bon statut propre i ko enseignants olu gérelen don DRH éducation fɛ alhamdulillah o b'a jira k'a fɔ u tila bɛ nin cogo in de la tan nka i yɛrɛ bɔra sisan k'a ɲɛfɔ maa ba 54 bɔɲɔgɔnko in o ye e ka ɲɛmɔgɔyaso bɛ minnu ko fɔ minnu bɛ e ka hukumu kɔnɔna na o filɛ ka olu de hakɛ dafɔ nin ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na nin b'a ta kabiri bɛ se ka fɔ Kayi région ka taa fɔ Kidali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen hali minnu bɛ kɔ kan wa Mali ka lasigidensow bɛ se ka sɔrɔ o la n'o ye consul ninnu ni ambassadeurs n'a ɲɔgɔn olu bɛɛ bɛ nin 54 in kɔnɔ olu bɛɛ b'a kɔnɔ n y'a f'i ye parce que olu bɛɛ bɛ statut général de kɔnɔ minnu kɔni tɛ statut général kɔnɔ olu gérelen don u ka DRH sectoriel fɛ a n'u ka direction fɛ i ko DENAGI o bɛ magistrats gérer ayiwa ni Mali forobacakɛlaw ta k'a lajɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na sisan u carinen bɛ an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na nka fɛn min ye forobaca ye ɲininkali min bɛ da o kan sa o de ye
n'i y'a daminɛ yɔrɔ kelen min na e na to o yɔrɔ kelen de la wa walima yɛlɛma yɛlɛmaw b'a la walima falen falenniw b'a la ka bɔ ɲɛmɔgɔyaso dɔ la ka taa ɲɛmɔgɔyaso dɔ la n'a bɛ f'o ma ko mutation an yɛrɛ ka wele cogo la. ni ɲininkali a ɲɛna kojugu statut général o tilala nin bɛɛ la a y'a prévoir k'a fɔ fonctionnaire a bɛ affecté service mana bila yɔrɔ min na service ka nafa kama jamana ka nafa kama mais n'o y'a sɔrɔ fonctionnaire yɛrɛ a fana laɲini b'a la o fana bɛ se ka k'a ye donc service ka nafa kama fonctionnaire bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ Kayi a bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ Mopti Yanfoyila Kidal mais fonctionnaire fana ka nafa yɛrɛ kama a bɛ se ka kɛ par exemple sanji man bon dɔ ma ale tɛ se ka ɲɛ Sikaso région na a b'a fɔ k'a bɛ taa Kidal a bɛ se ka kɛ dɔ fana funteni a tɛ se ka kun a b'a fɔ k'a bɛ taa Sikaso mara la o n'a ɲɔgɔnnaw don donc la mobilité o fana prévoilen don a kɔnɔ i bɛ se ka taa yɔrɔ min na mais toujours a bɛ kɛ sariya kɔnɔna na sariya de bɛ nin bɛɛ kofɔ sariya de b'a bɛɛ kofɔ forobaca nka nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ni jamana mana sariyakisɛ minnu ta ka ɲɛsin a baaraw ma a bɛ bila o hukumu minɛ de kɔnɔ a bɛ bila o de kɔnɔ mais a bɛ sinsin min kan o ye service ka besoin de service o de ye fɔlɔ ye service ka tɔnɔ walima service bɛ se ka min tɔnɔ bɔ min nafa yɛrɛ bɛ se ka se jamana ma voilà service ka tɔnɔ fo de fɔlɔ ka kɛ k'a fɔ sisan o de fɔlɔ ye priorité o de ye priorité ye n bɛ fɛ ka taa yan ni service ma sɔn i tɛ se ka taa n'i y'a ye service sɔnna service ka nafa b'a la donc mutation c'est vrai a yamaruyalen don mais toujours a dalen don ni service ka tɔnɔ b'a la n bɛ misali ta y'a dɔn caman b'a fɛ ka ɲini ka na Bamako de u bɛna ka taa service dɔw la i b'a sɔrɔ jama tonin bɛ yen min ka ca hali u ka cadre organique ye donc o la ban bɛ se ka k'a ma k'a fɔ i tɛna Bamako ka d'a kan Bamako service min i bɛ fɛ ka na ye o mago tɛ e la o bɛ se ka kɛ n'o kɛra fana o ka kan nka an y'a ye k'a fɔ tuma dɔ la a samasamaliw bɛ kɛ falen-falenni yɛlɛma-yɛlɛmali n'o de ye k'a fɔ ka bɔ jɔyɔrɔ dɔ la walima ka bɔ ɲɛmɔgɔyaso dɔ la ka taa ɲɛmɔgɔyaso dɔ la tuma dɔ la fonctionnaires bɛ a dalabɔ kɛ ou bien forobacakɛlaw olu bɛ a dalabɔ kɛ o tuma walima diyagoya de don ni jamana y'i bila ka taa yɔrɔ min na i bɛ taa yen nɔ wa fo an ka kelen fɔ ɲɔgɔn ye pour que fonctionnaires k'o faamu et recrutement n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ selon les besoins des services services de bɛ ɲininka e mago bɛ mun na ne mago bɛ journaliste la ne mago bɛ infirmier kelen na n'o journaliste taara service min bɛ Bamako yan n'o ko n mago bɛ journaliste la o taara o donna dɔrɔn o dugusajɛ o ko ayi ne bɛ fɛ ka taa n faso la Mopti donc service ka y'a ɲini min da kama o ma sɔrɔ bilen gɛlɛya donna ko la gɛlɛya donna la donc c'est un peu ça n bɛ ka sinsin o de kan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ la mobilité est reconnue par le statut statut y'a prévoir fɛn caman kama kɛnɛya ko b'a la ka gɛrɛ i ka denbaya la o b'a la cɛ ni musow ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o b'a la ko caman b'a la mais toujours a bɛ sinsin min kan service ka nafa voilà alhamdulillah ayiwa Usumani Christian Jara e ye fonction publique ɲɛmaayaso bɛ e ka mara kɔnɔna na an bɛ don min na komi bi an y'a ye k'a fɔ ɲɔgɔndan ba bilara sen kan min ye fonction publique concours ye alhamdulillah mɔgɔ caman ye tare fɔ a la jamana kɔnɔ ka sababu kɛ ɲinan yɛrɛ walima san 2022 yɛrɛ a baaraw bolodara cogo min na an bɛ se k'a dɔn maa min garisɛgɛ donna a la i ka hakililajigi kɛ ka o ɲɛfɔ tele ɲɛta filɛbaw ye maa min sera ka fonction publique yɛrɛ sɔrɔ san 2022 in kɔnɔna na wa
n y'a fɔ aw ye cogo min na concours bɛ gérer centre national des concours de la fonction publique de fɛ mais an bɛɛ ye département kelen olu yɛrɛ bɔra anw de la ka taa an bɛ jɛ toujours ka a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a ɲɛmɔgɔya n'a ko bɛɛ bɛ olu de bolo. A bɛ daminɛ baara bɛɛ bɛ kɛ olu fɛ yen yan'u kana s'aw fɛ yan. C'est ça mais an bɛ se k'an da don a kuma na parce que an ye jɛɲɔgɔnma ye. 2022 la mɔgɔ minnu taara poste min kun prévoilen don o kun ye 883 o de kun dayɛlɛla mais mago tun b'o de la mais mɔgɔ 807 o de taara 70 ni kɔ min ma se ka taa o tɛ dɔwɛrɛ ye parce que mɔgɔ minnu ye concours k'a la u ma se ka a moyenne sɔrɔ tant que dun ma moyenne sɔrɔ i tɛ se ka kɛ fonctionnaire ye i tɛ se ka passer o de y'o kɛ jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ y'a prévoir nin sen ko min bɛna kɛ o ka fara o kan mɔgɔ minnu 70 ni kɔ min ma se ka taa o ka fara ɲinanta kan pour que a kana kɛ malidenw ma tiɲɛni ye. Tabarikala alhamdulilayi maaw ye ɲɔgɔn dan kɛ domaine jumɛn ni domaine walima secteur jumɛnw na ka se ka hakili b'olu la wa. Bon n'an b'a a fɛn fɔ kɔrɔ 40 de tun don. N'a fɔra corps attaché d'administrateur ye corps dɔ ye infirmier ye corps dɔ ye médecin ye corps dɔ ye journaliste ye corps dɔ ye ainsi de suite mais olu fana corps fana regroupelen don min kɔnɔ o ye cadre ye o cadre kun ye 19 ye n bɛ se ka o misali kelen ta cadre de la santé n'a fɔra cadre de la santé médecin b'a la médecin fana fiya ka ca chirurgien bɛ yen infirmier bɛ yen sage-femme bɛ yen ainsi de suite voilà donc kuma lasurunyana corps 40 o de sɔrɔla mɔgɔ 807 in na. Alhamdulilayi an bɛ se k'a fɔ baara kɔni a kɛra jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna na ani wasa kɔnɔna na e ka ye cogo la wa. O tɛ ne kelen ka ye cogo ye o ye maliyɛn bɛɛ ka ye cogo ye. Alhamdulilayi baara kɛra ni sariya ye a kɛra ni u bɛ min wele rigueur k'a kɛ vraiment bɛɛ tilennenya k'a kɛ fana ni transparence ye jɛlenya bɛɛ ka bɔ ko kalama a bɛ ka kɛ cogo min na o kɔni o sɛbɛ kɛra. Alhamdulilayi nka e bɛ se ka danfara fɔ ani concours tɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa san tɛmɛnen walima waati tɛmɛnenw na an ka kelen fɔ fɛn caman bɛ fɔ concours ko la n'i t'a la i tɛ se k'o dɔn an fɛn fɛn bɛ kuma an bɛɛ tɛmɛna concours de fɛ somɔgɔ setigi kun t'an na kuma tɛ k'a fɔ ko baralɔn barakuru aw bɛ forobaca sɔrɔ don min an y'a sɔrɔ don min na fɛn caman bɛ fɔ a ma n m'a fɔ k'a bɛɛ ye nkalon ye mais a caman tɛ tiɲɛ ye danfara min kɛra ɲinanta in na jɔnwala communication bonyana o de la n'i bɛ diɲɛ ko ko kɛ n'i tɛ communication k'a la a fiɲɛ b'i ye donc communication sɛbɛ bonyana k'a daminɛ fo k'a laban journalistes farala kan kɔmasegin kɛra u bɛ min fɔ restitution voilà donc kɔmasegin kɛra ɲɛfɔli kɛra an bɛ nin yɔrɔ la an kan ka nin kɛ an bɛ nin tɛ se ka ɲɛ nin bɛ ka se ka ɲɛ o min kɛra o y'o de nana ni nin ɲinisi kunnafoni carina kosɛbɛ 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 yɛrɛ de bon an bɛna continuer ni o de ye pour que vraiment mɔgɔw ka da la halisa hali n'i sira k'a kɛ k'a bɛɛ ɲɛna tant que mɔgɔw ma da la belebele y'a jɛ. Ayiwa Usumani Christian Jara nin ɲɛfɔli ninnu b'a to cakɛbondaso min ni an ka wulikajɔ sera o ma bi ni a bɛ fɔ o ma ko direction nationale de la fonction publique e ye a ɲɛmaaba ye walawalali minnu bɛ ka kɛ i fɛ faamuyaliw caman bɛ ka sɔrɔ a la nka an y'a ye k'a fɔ ɲɔgɔndan laban min kɛra diplôme tigi dɔw bɛ yen nɔ olu sen bɔra a la min bɛ tali kɛ baki kɔfɛ san 3 kalan ni a bɛ fɔ a ma ko licence o kuma cayara kɛrɛnkɛrɛnnenya la o diplôme bɛ maa minnu bolo ni o ye lakɔliden minnu ni olu kɔni ye san 3 kalan kɛ baki kɔfɛ munna olu dun sen bɔra a la olu tɛ jamana kɔnɔden dɔw ye wa ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la baro tako filanan na an na segin ka na Usumani Christian Jara ale na i da don la
ka se ka ɲɛfɔli kɛ halisa direction nationale de la fonction publique kun kan ko kɔrɔfɔ la a kan sɔɔni. يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية. Foli ani waleɲuman dɔn k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Sɛngɛlafiɲɛbɔw kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na ni an b'a fɔ a ma ko faso jɔkɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta jabaraniso sanfɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ni waati kelen bi i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na jɛmukan daminɛ na wulikajɔ kɛra an fɛ ka na ɲɛmɔgɔyaso la ɲɛmɔgɔyaso min sigilen don Mali foroba cakɛlaw olu ka kɔɲɔ yɛrɛ ka ɲɛnabɔ ni a bɛ fɔ a ma direction nationale de la fonction publique a ɲɛmaaba Usumani Christian Jara an n'ale de bɛ baro la ɲɛmɔgɔyaso kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na. Usumani Christian Jara ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye ka fɔ ni ye Mali foroba cakɛlaw ta ka lajɛ ɲɔgɔndanba min bolodara ni maa 800 ani dɔ taara ko olu kɛ foroba cakɛlaw ye diplôme tigi dɔw bɛ yen nɔ min ni baccalauréat kɔfɛ san 3 kalan bɛ bolodaw fɛ o dun système bilara sen kan anw ka jamana kɔnɔ a bɛ waati ni bɔ olu lakɔliden caman ye damakasi kɛ kunnafonidilaw yɔrɔ ka kulekan bɔ k'olu sen ma don ɲɔgɔndan in na i bɛ se ka dakurunya fila fɔ an ɲɛna o lahalaya la wa. Effectivement au kɛra kabini système LMD instauré la 2014 yan fan na problème bɛ licence mɔgɔw ka tali la fonction publique la mais o tɛ dépend minnu bɛ concours organisé la n y'a fɔ ye ni fonctionnaire bɛ taa a bɛ ta ko fila de kan fɔlɔ service ka besoin filanan ni musaka bɛ yen n'o fila de dafara mɔgɔ bɛ taa mais pour que service ka besoin fana ka sɔrɔ san o san ministère de la fonction publique bɛ lettre de ci département bɛɛ ma foroba service bɛɛ ma k'u ɲininka aw mago bɛ agent joli la ani agent joli la olu de bɛ se k'a fɔ département dɔ bɛ se k'a fɔ sisan n mago bɛ catégorie A ni 5 la B1 ni 2 ainsi de suite olu bɛɛ de b'o préprélatigɛ de kɛ sa voilà mais problème ye min ye apparemment a ma don mɔgɔw ka taacogo la halisa ka licence fara a kan donc besoin minnu bɛ na licence de tɛ bɔ a la ni olu dun m'a fɔ an tɛ se k'u ta k'a d'u ma a kɔɲɔ t'aw bolo sa n bɛ fɛ ka min voilà o de don mais salon a kuma cayalen jamana ɲɛmɔgɔbaw yɛrɛ ko ko jɛ tɛ se ka kɛ n'a ye u ka to ten donc u ka prévoir concours nataw la donc concours nataw la a bɛ fɔ ministère tɔw ye foroba cakɛda tɔw ye k'a fɔ licenciés olu fana ka prévoir besoin kɔnɔna na donc ni ala sɔnna concours nataw la u bɛ y'a la tabarikala o bɛ se ka kɛ jigisigiyɔrɔ ye nin sɛbɛnfura kofɔlen walima nin diplôme kofɔlen bɛ maa minnu bolo n'a bɛ fɔ a ma ko licence ni ne ma fili ni ma ɲina o de ye san 3 kalan kɔfɛ walima san 3 kalan baccalauréat kɔfɛ anw ka jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka concours wɛrɛw natɔ ala ka an si jɔ o waatiw kɔnɔ ayiwa ni ye tali kɛ forobaciya la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na sisan maa ta maa minnu walima ni olu ye mɔgɔ kuraw ye n'u bɛna don a kɔnɔna na ka forobaciya kɛ i bɛ san caman kɛ i bɛ baara in na nka bamananw ko ten sɛgɛnlafiɲɛbɔ o bɛ kɔmɔsuruku kan ja n'o de ye ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ni an ko ma ko retraités an k'an da don olu ka situation na ni ka dakuruɲa fila fɔ d'abord
maa yɛrɛ bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la wagati jumɛn ne si kasabi jeli maa bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la anw ka jamana kɔnɔ. ayiwa retraite ko ko don min diɲɛ yɔrɔw la faamuyali kelen t'a la. faransi yɛrɛ ta tubabu la o mankanba bɛ sen na n'i ko k'i bɛ kalo kelen fara a kan a bɛ kɛ balawu ye. anw fɛ yan n'i k'i bɛ kalo kelen bɔ a la o fana bɛ kɛ balawu ye. parce que retraite a ɲɛ sigili a ma nɔgɔ an fɛ yan parce que min bɛ sɔrɔ baara kɔnɔna na mɔgɔw ko k'a tɛ bɔli kɛ o de bɛna n'a gɛlɛya ye. retraite fana a fana bɛ catégorie de fɛ A ni B ni C ni A ni B ni C olu ta tɛ kelen ye. A olu bɛ taa catégorie A mɔgɔw olu bɛ taa san 65. san 60 ani san 5. san 5. bon B2 olu bɛ taa 62. 62 la. voilà B1 61 ainsi de suite. C 58. bon contractuel olu fana ta ye 58. suivant certaines catégories. donc a bɛ o de cogo la. tuma dɔ la hali kɔsa in a ma mɛn an ye dɔw ka laɲini sɔrɔ ko ka dɔ fara si kan si hakɛ dɔw kana taa retraite la joona olu bɛ 58 na ko ka kɛ 65 ye. bon retraite ko caman de b'a kɔnɔ a bɛ jate minɛ i ka baara giriya fɛ. n'i y'a ye catégorie A kɛra 65 ye gansan tɛ. parce que fonction publique la catégorie A mɔgɔw de ye mɔgɔw ye minnu ta ye hakili jagabɔ de. bon hakili jagabɔ hali ni farikolo ma sɔn ni hakili ka ɲi i bɛ se ka baara kɛ. bon catégorie C mɔgɔw olu de ye duguma mɔgɔw ye minnu ka baara farikolo la baara ka bon ka tɛmɛ hakili olu caman ye. u ka farikolo la baara ka bon. donc n'olu ma taa joona u bɛ dɛsɛ. retraite yɛrɛ dabɔ kun ye ka agent bila lafiya de kɔnɔ a kana na dɛsɛ ka lafu k'a ka saya teliya. mais mɔgɔw ma a faamu halisa sinon hɛrɛ de don baarakɛla yɛrɛ ma. n'o y'a sɔrɔ condition bɛɛ bɛ yen mɔgɔ yɛrɛ kan ka kɛlɛ kɛ de pour que ka dɔ bɔ retraite si la. nka an y'a ye k'a fɔ tuma dɔ la fɛnɛ adamadenw yɛrɛ dancogo tɛ kelen i b'a ye k'a fɔ dɔw ala y'olu dan ka kɛnɛya sabati u farikolo la nka u bɛ taa retraite la maaw b'u yɛrɛ ɲininka nin dun bɛ se ka dɔ kɛ arrangement t'o la wa i ka se ka dɔɔnin kɛ halisa ka fara a kan. non arrangement t'o la statut général de la fonction publique y'a prévoir. hali n'i bɛ san 25 la ni ala ye lajarabi b'i kan k'a fɔ i dɛsɛra i bɛ se ka bɔ fonctionnaire la i bɛ se ka bɔ a la parce que i farikolo tɛ se ka jɛn n'a ye i kan ka baara min kɛ pour que ka i tɔ to o y'i yɛrɛ ka nafa ye pour que k'i tɔ to ka i kisi saya joona ma ani bana juguyali ma i bɛ se ka bila réforme na. je dis bien réforme mobile dɔrɔn tɛ réforme adamaden yɛrɛ fana bɛ réforme. i bɛ se ka bɔ fana i ka corps la ka yɛlɛma corps wɛrɛ la min baara ka nɔgɔ ka tɛmɛ i ta kan. o fana bɛɛ prévoilen don pour raison de santé. sariya nin bɛɛ ko fɔ. sariya kɔnɔna na mais k'a fɔ ala ye sɔn farikolo ɲuman na i san 65 ni mɔgɔ bɛ taa dɔn u b'a fɔ k'i bɛ san 50 la o t'a la. dɔ fana a san 50 a bɛ komi san 65 fo n'a dɛsɛra n'o tɛ a bɛ se ka continuer fo k'a ka retraite wagati se. alhamdulilah. voilà mali système ye o de ye yɔrɔ dɔw système na i si dafara don min na i bɛ bɔ mais mali la i bangena 1er janvier i bangena 30 juin i bangena 31 janvier décembre a bɛɛ bɛ jate si kelen ye n'a 65 dafara hali n'a kalo ma dafa i bɛ taa.
ayiwa a kuma de ka ca kuma dɔ la an ka jamana kɔnɔ sɛngɛlafiɲɛbɔ sifinnakaw yɛrɛ b'a yira kuma caman k'a fɔ maakɔrɔbaw tɛ ka sɔn ka kɛnɛ di olu ma u bɛ dɔw yɛrɛ fara u si kan walima u bɛ dɔ bɔ a la ka se ka waati jan yɛrɛ sɔrɔ forobaca la a kumaw n'a ŋunuŋunukanw bɛ fɔ aw b'a kuma mɛn aw ka ɲɛmɔgɔyaso la yan wa. an b'a kuma mɛn tɛ a laɲini caman yɛrɛ bɛ s'an ma i b'a dɔn juin kalo o juin kalo an bɛ lɛtiri dɔ bɔ ka jɛnsɛn Mali fantan 4 n'a bɛ f'o ma ko avertissement an filɛ nin 2023 la juin mana se le 30 juin an b'a lɛtiri bɔ ka ci fan bɛɛ fɛ minnu kan ka taa retraite la 1er janvier 2024 an b'olu ka liste bɔ n'a bɛ f'o ma ko avertissement o kɔrɔ de i b'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ i tɔgɔ bɛ o lettre la n'o y'a sɔrɔ i si ma se i bɛ na n'i ka dalilu ye an b'a lajɛ n'i ka dalilu ka kɛnɛ i bɛ se ka bɔ a la n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ tɔgɔ tɛ gafe in na mais i si sera i kan ka i yɛrɛ yira k'a fɔ ne ye san 65 sɔrɔ ou bien ne ye retraite si sɔrɔ mais ne tɔgɔ ma ye aw ka avertissement na i kan ka na n'i ka dalilu ye an b'i tɔgɔ don pour que i ka se ka taa retraite la dɔw t'a kɛ mais ɲinɛ an kɛlen ka lettre publier mɔgɔ 5 ɲɔgɔn an y'a ye k'a fɔ olu kun si tɛmɛna nin y'a san dama dama ye u ma na k'a fɔ ko u sera an y'u wele kelen kelen ka n'u ɲininka e kun si tɛmɛna i mana fɔ mun kama dɔw ko k'olu kun t'a kala olu m'u tɔgɔ ye olu bolo a banna u kɔni y'a dɔn k'a fɔ u si sera mais olu bolo a banna donc o ye misali jugu de ye o man kan ka kɛ an y'a f'u ye n ko conséquence fana b'o la o conséquence ye mun ye i ye san 1 min kɛ n'i ma na i ye san 2 min kɛ i ma na o san ordre de recette bɛ k'i kan i ye sara min ta o san 2 kɔnɔ wala o san 1 kɔnɔ wala o san hakɛ in kɔnɔ ordre de recette bɛ k'i kan i ka pension tata la a bɛ tigɛ ka bɔ a la donc o y'o conséquence effectivement an y'u bila retraite la ka tila ka sariya ta min fana bɛ o tigɛ wa désormais o de bɛ kɛ fo wagati min sa en tout cas tant qu'an bɛ yan an kɔni b'o de kɛ fɛn fɛn ni e de y'a to i tɔgɔ ma ye n'i ma nin signalé n'i tɔgɔ yera ka sɔrɔ i tɛmɛna i ye san 10 min kɛ an bɛ ordre de recette k'i kan alhamdulillah o bɛ tigɛ ka bɔ o b'a jira k'a fɔ jamana ma fili a ka sugantili la ka Usumani Christian Jara kɛ yan ɲɛmɔgɔyaso ye ɲɛmaa ye ka sababu kɛ hali k'a danni ma i ye baara ɲuman min kɛ sisan k'a bila sen kan i y'a fɔ cogo min na sɛgɛnlafiɲɛbɔ bɛ se maa dɔw ma tuma dɔ la a dɔw bɛ yen nɔ u t'a signalé n'i ma signalé conséquence min bɛ se ka bɔ a la walima kɔlɔlɔ min bɛ se ka bɔ a la i bɔra sisan ka i da don o de la ka ɲɛfɔli kɛ nka san 2022 o furu la an bɛ san 2023 kɔnɔna na fonctionnaire min taara retraite la da dɔnnen don anw ka jamana kɔnɔ wa Mali foroba cakɛla min taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ sani n ko kuma jaabi n ɲinɛna ka dɔ fara a kan minnu bɛ taa retraite la n'a bɛ fɔ ko u tɔgɔ ma ye dɔw bɛ na u signalé o caman bɛ kɛ e ni ne an bɛɛ ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ donna fonction publique la ɲɔgɔn fɛ e tɔgɔ bɔra retraite la de tɔgɔ ma bɔ a ka ca Ala fɛ e bɛna kunnafoni di an ma an y'o ka caman recensé mais dénonciation nkalon fana caman bɛ yen an ye a kɔlɔsi ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ jɔyɔrɔ la ni a jatilen don k'a fɔ ko olu ye jɔyɔrɔ nafamaw ye olu fana mɔgɔ caman bɛ na sɛbɛnw caman k'a fɔ ko u si sera wali u si tɛmɛna an b'a vérifier registre bleuba dɔ filɛ nin ye o registre la mɔgɔ mɔgɔ recrutera avant 1994 o bɛɛ si b'o kɔnɔ mais fɛn fɛn recrutera i ko anw cogo k'a ta 1994 ka yɛlɛ o si tɛ se ka si yɛlɛma parce que si sɛbɛnnen don arrêté d'intégration kan donc mɔgɔw yɛrɛ bɛ na
dénonciation na tabarkala wa n'u ye dénonciation kɛ an b'a vérifier k'a sɛgɛsɛgɛ fan bɛɛ fɛ dossier physique la a n'an ka machine kɔnɔ pour que k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ jo don ni jalaki don mais ni jo kɔni don dɔrɔn an b'a tigi bila retraite la min ye retraité minnu taara ɲina comme agent nation fila de b'an bolo an b'olu de ta fɔ la minnu ye fonctionnaire ye 595 o taara o de taara sɛgɛn lafiɲɛ bɔ la a problème ye min ye 595 in na dɔɔni dɔrɔn de y'a jɛ 400 na min taara catégorie A la catégorie A o min kan ka dɔgɔya fonction publique kɔnɔ malheureusement o de ka ca ka tɛmɛ catégorie tɔ bɛɛ kan parce que an ka u bɛ min wele pyramide nka pyramide firilen don a kun kan kunkolo kɛra sen kɛra kunkolo ye bon minnu ye contractuel ye olu ye min taara retraite la 196 o 196 kelen o tun tilala an na a tɔgɔ tun ma ye retraite décision na an bɔra kalama an y'ale ka arrêté ta a dan ma o de y'o kɛ 196 ye alhamdulillah donc hali ni tɔgɔ ma ye hali par exemple an ye arrêté ninnu bɔ le 30 décembre mais hali an filɛ yɔrɔ min na n'an y'a dɔn k'a fɔ dɔ tun kan ka taa ɲinɛ a tɔgɔ ma yala sisan an bɛ arrêté ta k'a di ministre ma a b'a signé sisan o tigi bɛ taa retraite la k'a taa bi fo 31 décembre n'an bɔra mɔgɔ t'a kalama i bɛ se ka taa retraite la automatiquement alhamdulillah Ousmane Christian Diarra an y'a ye k'a fɔ n bɛ se k'o kɛ kɔrɔfɔ labanw ye yanni an ka baro kuncɛ n ka kɔrɔfɔ labanw d'i ma i ye maa ye min ni i ka cɛsiri fanga ka bon ani ye baara ɲɔgɔnya bila sen ka kabiri i ma kɛ ni cakɛ bondaso in ɲɛmaa ye n'o ye direction nationale de la fonction publique ka sababu kɛ i ka cɛsiri ani i bɛ i sɛbɛ donni min kɛ baara ma o cogo kelen na tuma min na i kɛra nin cakɛ bondaso in ɲɛmaa ye an nana an ka ɲininkaliw sera maa dɔw ma minnu ye i ka kisɛw lakale an ɲɛna ka fɔ suli ka bɔ ka na ɛri kun bɛ baarakɛyɔrɔ la yan o y'i ka wuli ka jɔ dɔ ye wa baara ka bɔ tulon na a ka kɛ sɛbɛ ye bari jamana ka cakɛ bonda so don i y'o cɛsiri caman bila sen kan ninnu wuli ka jɔ mun b'i bila la Ousmane Christian Diarra o ɲininkali diyara n ye n'i ye maliyɛn fɛn fɛn ye k'a nana baara ɲini na i b'a fɔ ko ni nin ye baara sɔrɔ ko Mali bi jɔ mais n'a tigi donna ka ban n'i taara o sɔrɔ u ka bureau la ou bien u ka baarakɛda la k'a kun kɔrɔta yɛrɛ a y'i lajɛ ou bien k'i laminɛ a bɛ k'a bolo k'a ka fisa n'i ye o ye attitude ye min tɛ se ka bɛn ni jamanaden tɛ yen baarakɛyɔrɔ tɛ yen donc citoyen usager o de bɛ baarakɛyɔrɔ sanfɛ n'i den man kɛnɛ i taara dɔgɔtɔrɔso la 7h30 i y'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ yen a bɛ min da i kan i mana taa service o service la n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen a b'o kelen de da i kan ne y'a sɔrɔ yankaw cɛsirilen don mais n nalen y'o de f'u ye n ko fɛn dama dama bɛ yen o ka ɲi bɛɛ la ni anw ye statut général des fonctionnaires anw de y'a tigi ye anw de y'a gardien a waleyali anw de kan ka kɛ donc misali kan ka ta o de kan mɔgɔ bisimila ko ɲuman a kan ka y'anw na ka na an sɔrɔ yan baarakɛyɔrɔ la heure la heure o heure o kan ka y'an na n'i ma ɲɛ i b'a fɔ i yɛrɛ k'a kɛ o de kama n'i nana yan hali n'i nana 5h45 i b'a sɔrɔ agent dɔ nana alhamdulillah ne ye service ta le 1er novembre 2021 fo bi siɲɛ kelen dɔrɔn de
ne nana 5h30 n kɛra fɔlɔ ye siɲɛ kelen dɔrɔn mais kabini n ka service ta fo bi 6h10 ma deli k'a sɔrɔ ko ne ma se yan mais ni i mana na cogo cogo 5h45 5h55 6h i b'a sɔrɔ au moins mɔgɔ tan bɛ yan 7h30 bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ bɛɛ dafara 7h30 bɛ cakɛla bɛɛ sɔrɔ o b'a sɔrɔ bɛɛ dafara i bɛ se k'o kɔrɔbɔ registre bɛ i bɛ se ka taa sisan ni an fɛn fɛn nana k'a daminɛ dugumamɔgɔ fo ne an bɛɛ bɛ an tɔgɔ sɛbɛn k'an na heure sɛbɛn alhamdulillah sɔrɔ tɛ yan baara fanga ka bon mais sɔrɔni fitinin kelen min bɛ yen n'o ye heure supplémentaire kunkurunin ye an y'a décider an t'a di mɔgɔ ma ni i nana retard la siɲɛ 3 san kɔnɔ e t'a sɔrɔ o tɔrɔmɔɲɔni min n'a b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ n'i nana retard la siɲɛ 3 e t'a sɔrɔ e sen bɛ bɔ a la pewu i kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye k'a ta directeur fo ka jigin donc o ye fɛn fɔlɔ ye tiɲɛ na o batolen bɛ yan filanan jalaki caman tun bɛ yan kan ko dossier ka suma an b'a fɔ o banna mais bi dossier ka don an fɛ ka bɔ tile 5 de don o tile 5 fana parce que a bɛ étape minnu tɛmɛ san'a ka se agent de traitement ma ani a bɛ étape min tɛmɛ ka bɔ agent de traitement bolo ka bɔ da fɛ o de b'a kɛ tile 5 ye sinon dossier bɛɛ bɛ traité dossier bɛɛ la gɛlɛman olu ye tile 2 ye dossier la nɔgɔmaninw olu ye tile 1 i jɔ kan kɔnɔ alhamdulillah donc tile 5 maximum o ye dossier tɛmɛni ye mais anw ka tere ye min ye ni dossier donna yan a mana taa yɔrɔ yɔrɔ la n'a taara cabinet na a bɛ fɔ k'a bɛ fonction publique la n'a fɔra a bɛ fonction publique la bɛɛ hakili b'anw na n'a taara secrétaire général du gouvernement na a bɛ fɔ k'a bɛ fonction publique la donc toujours anw de jalakilen don k'a sɔrɔ dossier dun an ka dossier anw bɛ min signé o ye dossier kelen pe dɔrɔn de ye a tɔ bɛɛ bɛ signé ministre de fɛ a tɔ bɛɛ bɛ signé ministre de fɛ donc dossier n'a bɔra yan wajibi a bɛ taa ministre fɛ yen n'a bɔra ministre fɛ yen a bɛ taa lajɛ n'a ni sariya bɛnnen don secrétaire général du gouvernement na o de bɛ temps ba ta olu fana tɛ anw dɔrɔn de ka dossier traité olu bɛ Mali département bɛɛ ka dossier traité o kɔni donc ka bɔ yen tuguni ka segin ka se ministre fɛ yen o bɛ temps ba ta mɔgɔw b'a fɔ k'a bɛ fonction publique la n'o tɛ n'a bɔra an fɛ yan dɔrɔn a signé an ka don a tigi ka dossier la o dɔrɔn de b'a an ni dossier cɛ sinon foyi t'an ni dossier cɛ bilen tant que o tɛ foyi tɛ yen donc o fana tiɲɛ yɛrɛ la an sera ka koba k'o la sabanan o ye wariko kuma min kun bɛ ganyan tuma bɛɛ an k'an sin k'a fɔ n'i ko fonction publique mɔgɔw b'a fɔ toujours ko dossier bɛ minɛ ko n'i ma dɔ di ko a tɛ kɛ n bɛ n kale ala la o banna bɛɛ bɛ se k'o seereya n sanangu yɛrɛ bɛ tile k'a fɔ an ye yan bi gɛlɛya b'an bɛɛ la o de ye normal ye ni min ka sara tɛ bɔ i ka taa yɔrɔ wɛrɛ vraiment c'est aussi simple que ça alhamdulillah donc an bɛ se k'o misali tigɛ dossier bɛ se ka sumaya kun wɛrɛ la mais dossier tɛ sumaya k'i ma wari di k'i ka dossier tɛ teliya parce que an y'o kangari da bɛɛ lajɛlen wa bɛɛ b'a dɔn fana k'an b'a kɛ a fɔcogo ma alhamdulillah Ousmane Christian o fɛn ba saba n hakili kɔni o bɛɛ bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ wa bɛɛ bɛ se k'a ye alhamdulillah Ousmane Christian Jara an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna kan an bisimila hali ni y'a sɔrɔ i y'a fɔ sariyaw b'a ko fɔ ka fɔ i k'an bisimila jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ o cogo kelen na ka kunnafoni sanuma k'o di maaw ma yan cakɛ bondaso ka lahalaya la ni maa ko k'e ka dakurunya 2 fɔ ka kɔrɔfɔ in kun cɛ yanni an n'i ka sigi wɛrɛ cɛ i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ Ousmane Jara k'aw fo ka waleɲuman dɔn mais sani n ka tila o foli ni waleɲuman dɔnni na a ye occasion min d'a ma an ka se ka kuma fonction publique kan o de bonyana an ma kojugu alhamdulillah ka da kan Mali service ni k'i bɛ service la gosilen kuma fɔ yan bɛɛ a sanfɛ bɛɛ sanfɛ
ani dɔgɔtɔrɔso la kaw an tɔgɔ man di hali dɔɔni ka da kan mɔgɔw ka dossier a bɛ mɛn yan a bɛ mɛn circuit la wa n'a dun mɛnna circuit la o kɔrɔ k'a mɛnna anw fɛ yan bolokɔni bɛ si toujours anw de ma halisa o yeli mɔgɔw t'o dɔn aw ye occasion di an ma an ka se k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a faamuya k'a fɔ dossier tɛ mɛn anw fɛ mais dossier de circuit ka jan a taayɔrɔ ka jan a seginyɔrɔ ka jan o de b'o kɛ ka ɲɛsin maliyɛnw ma k'a f'u ye fonction publique a bɛ yen maliyɛn bɛɛ de kama fonctionnaire comme non fonctionnaire parce que hali ni mɔgɔ min i tɛ fonctionnaire ni somɔgɔ ye fonctionnaire ala k'a n'a janya n'a banna e mago na s'an ma yan a ka dossier ɲinini na n b'a fɔ a ye fana yan ye jamana mémoire ye archive bɛ yan n'i ɲɛ y'u ye i farikansi bɛ cɛ parce que i bɛ fɛnw y'a kɔnɔ i bɛ mɔgɔbaw ka fɛnw y'a kɔnɔ i tɛ se ka d'a la donc yɔrɔ min don yɔrɔba de don mais mɔgɔw bolo ni sɔrɔ tɛ yɔrɔ la k'o tɛ yɔrɔba ye ka sɔrɔ tɛ yɔrɔba de don a kan ka sankɔrɔta a kan ka bonya a kan ka ladon wa ni ala sɔnna an b'an jija fo a tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min kun dɔnnen don a la o tɔgɔ fɔlɔ o ka segin a ma ni ala sɔnna ma aw bɛ k'an dɛmɛ o sira min na an b'aw fo ka waleɲuman d'aw la a n'aw ka direction a n'aw baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ala k'an to ɲɔgɔn ye amina yarabi an bɛ i yɛrɛ fo ka i cakɛɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen fo direction nationale de la fonction publique baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo ka se fo ministre so yɛrɛ ma min ɲɛsilen don an ka jamana foroba kisaw ma ka a ɲɛmaaya so ka bɛɛ lajɛlen fo ye yɔrɔ kofɔlen min fɔ n'o ye centre min ɲɛsilen don concours ko yɛrɛ labɛnni ma an ka jamana fɛnɛ kɔnɔna na ka cakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo mali foroba cakɛlaw an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Usumani Christian Jara ka i yɛrɛ fo i ka kunbɛli cogo ɲuman na ani nin walawalali ninnu an b'a jigiya k'a fɔ ko faamuyali caman sɔrɔla la nka a bɛ kɛ balana ko ye jaralaka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ min jɔlen don a jɔyɔrɔ la nin cogo in na ta an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ka ko in na walima an bɛna jamu kura kɔni d'a ma bi min b'a to a yɛrɛ bɛ se ka bɔ jaralaya la cogo min na ka jamu wɛrɛ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛna tɔgɔ kura d'a la walima jamu kura d'a la bi ni a bɛ kɛ Usumani Christian Jara Ɲanbele ye ayiwa ala k'a ni sababa bɛn amin yarabi amin ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn merci beaucoup ala ka sigi wɛrɛw kɛnɛ yira amin yarabi ka kelen ɲɛta filɛbaw fo dɔgɔkun yɛrɛ an ni an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jamukan kelen kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية